taratadon Canada, Mexique ani l'Amérique jamana ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye kɛ Mexico ka kuma lakana sɔrɔ yiriwalu baara kɛ ɲɔgɔnyaw kan. Tunga ani wagati yɛlɛmaw o kumaw kɛra Mexique ani l'Amérique jamana kuntigi fila ni ɲɔgɔn cɛla la. L'Amérique wasabulonne a ɲɛkunya be républicains bolo ye u ka baara siraw latigɛ min bɛna fangaba di u ka to sugu la wasadenw ma. Kevin McCartney wasabulon ɲɛmakura sugandilen kan. Foroba kiritigɛlaw ye a yira ka fɔ ntɛnɛndon na ko Uzbekistan jamanaden ne a ɲangira mɔgɔ 8 fagali la nɛgɛsoboli sira kan ni camion dɔ ye New York san 2017 waati la ye État islamique ka tɔnden de ye. Sanji jikuru kasaramaba ye Californie mara gosi ntɛnɛndon na ka jizon ani mɔgɔ bayirika caman labɔ u sigiyɔrɔw la ne ka tila ka dugukolo walakiw bila u kan. Mɔgɔ 14 ɲɔgɔnna fagara a senfɛ. Duniya kɛlɛ tɔnba ka kɛnɛya cakɛda OMS ye a yira k'a fɔ ko jamana ba ninnu ka kan ka nun datugula yamaruya kokura pangurun kɔnɔna na